Bisimilahi rahman rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala bɛ labanko ɲuman la wa i mago bɛ denw ka se so kɔnɔ. Cɛ yɛlɛla sigilan kan yɔrɔ min na, a yɛlɛla k'a da cɛ kɔrɔ. Cɛ wulila ka bɔ a kɛrɛfɛ, a kɛɲɛna cɛ la pewu. Dugu gbɛla, nin ɲɔgɔnna minnu filɛ, a bɛ kunfɔ yɔrɔ min, a bɛ kunfɔ diinɛmɔgɔw bara, a tɛ kunfɔ maa bara ko maa min k'a bɛ wari d'e ma, a tɛ kunfɔ maa bara k'o ye terimuso ye, a tɛ kunfɔ maa bara k'o ye balimakɛ ye. Bari terimuso min tɛ Ala dɔn, n'i ti ɲani kɛ, n'i y'a fɔ a ye, a bɛ se k'i ka furu sa, a bɛ se ka dusu don e kɔnɔ min b'i fili, bari ale tɛ Ala ta dɔn, a tɛ Ala kira ta dɔn. Wa yasalukali ulama, ɲininkali kɛ dɔnnibaaw la, o de b'i bɔ fili kɔnɔ. N'i taara i minnu ye silamɛw ye, a ye furu kɛ. Ne Mahamadu bɛ waso ni min ye, ne ye furu den de ye, ka bɔ nabila Burahima la, ka bɔ Burahima la ka na awa Isaka la, ka na Sumayira la, ka na Yakuba la, ka na Yusufu la, ka na Adinani la, ka na Abudumanafi la, ka na Kilabi la, ka na Abdulmutalibu la, ka na Abdulayi la, ka na se ne Muhamadu ma. Ne ye furu den ye. A ko ne bɛ waso n'o de ye. O tuma na sa, a ko furu bɛ cɛ bolo. Ni cɛ yɛlɛmana yɔrɔ o yɔrɔ, n'a ko muso n'an ka yɛlɛma ye, muso de fɔlɔ kan ka perese ka yɛlɛma. Ni cɛ taara dugu o dugu, ni cɛ de ko yansigi de bɛ aranze na yan, muso de kan ka yɛlɛma ye. Yala ni musow ye kelen ye minnu bɛ anw ka sigidaw la, cɛ ye du sɔrɔ yɔrɔ jɔrɔ, a ko ne tɛ se ka bɔ quartier nɔ yan, anw bɛ kungo de kɛ, ne jɛɲɔgɔnw bɛ yan, ne kungokɛɲɔgɔnw bɛ yan, yala u ye kelen ye wa? Ala ko ni cɛ taara yɔrɔ o yɔrɔ, muso de kan ka taa yen. A ko ya hawla, a ko o tuma na ni awa farida seli bɔra a la, baraji sun, baraji sun, ni muso bɛ baraji sun kɛ, n'o ye ka sun don Ala ye ten baraji kama, n'a y'a kɛ, n'a ma sara cɛ la, ko n'a y'a kɛ, wali ni cɛ ko a kan'a kɛ, n'a y'a kɛ, k'a bɛ jurumu de sɔrɔ a la, a tɛ baraji sɔrɔ a la. A ko ya hawla, furu bɛ cɛ de bolo. A ko ni cɛ yɛlɛla ɲɔgɔmɛ kɔ kurunin na k'a sigi o la, n'a ko muso yɛlɛ i ka n'i da yan, a ko muso de kan ka yɛlɛ ka taa da yen. A ko ya hawla, e m'a dɔn wa, ne ka Ala ka dali kɔfɛ, n'i y'a sɔrɔ ne Ala ye kiri co aw bolo, a ko n bɛ muso ka Ala kɛ cɛ ye, ka den ka Ala kɛ ba ye. A ko a bɛ nin cogo de la. Muso in y'o mɛn min kɛ, a taara sigi a cɛ in da la fo cɛ ka yafa a ma. A ko ya hawla, taa i sigi a da la, n'o tɛ i ye bato o bato kɛ k'a sɔrɔ cɛ fununen don, Ala bannen don a bato bɛɛ la. Wa ni cɛ nana sɔn, Ala bɛ a bato bɛɛ pɛridi f'i ka segin i kɔ. N'i seginna i kɔ, cɛ fununen kun don, bato minnu tɛmɛn'o kɔnɔ, i t'o sɔrɔ bilen. O kama fɛn min ka di muso la, o ye sabali ye. Dugawu dɔ bɛ yen, n'o donna muso min ɲɛ, n'i ko ami, n'o dugawu minɛn'i ma, a f'e ta tiɲɛna. O ye dugawu jumɛn ye? N'a fɔra muso min ma, muso, n'i taara i cɛlasigiyɔrɔ la, Ala k'i kɛ muso dusuba ye, n'o dugawu minɛn'i ma, i mago sara. N'a fɔra muso min ma, n'i taara i cɛla rɔ, Ala k'i dɛsɛ muɲu la, n'o fɔra i ma, n'o minɛn'i ma, i mago sara. N'a fɔra muso min ma, n'i taara i cɛla la, Ala k'i yanga i cɛ tɛna, n'o dugaw minɛn'i ma, i mago sara. Nin si tɛ furumuso ka sigikan ye. Bi furusa cɛyara, nin yɔrɔw de bɛ a la. Wasiyatula rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nin bɔra Seko Amadu Siribe yɔrɔ, a bɔra Kubaro Bugufiyɛ la, a bɔra Tɔyifatulayi media kan, a bɔra Banikɔ media kan, a bɔra Sabu Ɲuman media kan, k'a lase Facebook jama ma, TikTok jama.